بالعالمين، ثم الصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، يقول الله عز وجل: وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين. قالت كفى صلي أن السلام ودلي أفي أخوك أنك يماك نوي نبي جمعي نوي تشدي محمد صلى الله عليه وسلم. ولا لك قرآن كنا وكذلك أبني التغل لا نفصل أومي ولا لك الآيات أيولا وبنجي كلنا مايا كفرانفاسيا ولتستبين سبيل المجرمين منقصن درمون كلابو على قتلابو ولوكا سكالنكن مايا كوبانجي كادون على كحكمة كانوا قرآنات كتابا مفصلا كتاب من فرنسا لوكا ولا كتولا كقبل جلين ديتاي كاجيا منقصن منو نيامي دو نيمان كلاو تشلا نوي ما جوي ولوكا سكالنكن مايا وكادون وذا سنامو بيتغاني وبولو دي سنامو تي كما كان فو فروبالا كما كان فو كلوكوتو باكيلين كاداترون سنامو تغانا يمي ودي كما كان فروبا فو كابانكا دو اكونو كديتاي ابي فامو شامبي بانغي كابون غالونا شانتبو بيدون كابو نغالون دي ngola ala ere udi fo qur'ana kono في سورة الأنعام إبصر قرآن كنا نشولا. إذن أتملين كفر أنت يافو أوي أو مكو أنا دوناو كو سنة دوناو وببنا كان كو أبي فو جما كرو ما كو les frères musulmans نبفوما الإخوان المسلمون جماكورو ميدو وبولا أنا بوقتني لكنا ولا لنا وكلو لفنما كوبي كوارجودو أبي فاولو لما كوبي مو منو بي بالولا كوارجو منو بولا بي أولو مو والإخوان المسلمون وفهمنا سيدا تملون كنا كلا كان توني أنا دون بانغ الدكتور صالح الفوزان حفظه الله تعالى عليكو خوارجو لولين كوفي كومي أي دفو ومغتولا فامولين كوفي إيبولو ولوكا جويا فولين على كدين بولو عليه الصلاة والسلام على كده الخوارج كلاب النار كما أنا ابن ماجه كنا الصالين كو الخوارج هو خوارج كلاب النار وتسمى ولودو أكو داني فنجودو أكو شجودو نو يفا توبا بي نيو فا كبنيمو كا سرا لباتوليما كالي سرا كان وفا توبا أرجين بي وقصالا كني عليه الصلاة والسلام أين مغنو كفو فتو يالا مانتون سرانا نونوكا بلاوني وفانا بلاو بي مانتون كونو أبيكا كاجوي أو يربا كنكا كو سبي أو مو يسلامي. إذن an y'a fɔ ka taa ka segin
mɔgɔ minnu bɛ miiriya nin kɔnɔ ka miiriya nin defan a mɔgɔw ka ca bɛɛ n'i ka laɲini mais anw mako bɛ min na o de Ala ka diina ka faamu. Ala ka diina ka faamu ka diina mɔgɔ ɲumanw lɔn mɔgɔw ka se k'aw faranfasiya ka bɔ mɔgɔw cɛla minnu b'u yɛrɛ ɲagamina diina mɔgɔ ɲumanw cɛla. O la an ye karamɔgɔ dɔw ka ko fɔ minnu b'a fɔ ko kawarijuya ni tuma dɔ ko ko kɔrɔ don histoire kɔrɔ don a tɛmɛna bi an bɛ balo min na a ko tɛmɛna a tɛ yen. Olu y'a kɛ fɛn tɛmɛlen ye komi Firawuna ka kisa bɛ fɔ Kurana na cogo min na kisa lakalelen don mais i t'a fɔ ko bi ko don wa i t'a fɔ fana ko jama min tun bɛ Firawuna ka wagati la ko jama kelen dɔ filɛ k'a fɔ ko Firawuna filɛ a ka jama kɔrɔkɔrɔ min tun kofɔla o jama filɛ. I kɔni bɛ se ka Firawuna jogo sɔrɔ dɔw la mais ka jama latigɛ komi Khawariju ka jama latigɛla cogo min na Firawuna ka jama ma latigɛ ten nin cogo la. O la n bɛ min fɔ o yɔrɔ la Firawuna ka kisa ye tariku tɛmɛlen ye. Khawariju ka tariku dɔ kɛla a la o y'a waleya kɛ wala kiden ko jama kɔrɔ min tɛmɛna nin san 100 o 100 a jama kelen bɛ to ka bɔ a bɛ taa ka segin halaki ta tiɲɛ o bɛ la o kan o tɛ fara o bɛ bɔ o bɛ taa ka segin o bɛ bɔ o bɛ taa ka segin o bɛ bɔ fo a tɔ min bɛ na to yen dɔ tɛ bɔ min kɔfɛ dajali bɛ na bɔ o kɔnɔ. O yɔrɔ la an ka jabili sɔrɔ ka mɔgɔw jaabi minnu bɛ ka nin ko nin dogo ka se ka nin ko nin lataga ɲɛ fɛrɛ la k'o kumakan kɛ ko nɔ k'o tɛ yen k'a sɔrɔ o bɛ min o bɛ yen o lɔnnajɔnw don les frères musulmans n'i le min bɛ a miiriya kan i y'a lɔn i dogolen tɛ wa hakɛda an ka dɔnnaw y'an dɛmɛ o la an bɛ baara kɛ n'o ye. O la n'i y'a ye an ye karamɔgɔ dɔw ko fɔ an ka ŋaniya na kɔnɔnɔngɛya don olu ye ani manton ye parce que ka kɔrɔ kɛ mun ye an kana sigi k'a bɛ tiɲɛ ka sɔrɔ an bɛ kuma balawu i y'a ɲɛbori o de ka fisa k'i ka sigi ka don balawu cɛla k'i bɛ taa solution ɲini a la tasuma bɛ ɲagala waati min na a waati la lamɛnni bɛ gɛlɛya waati min an b'a kɔnɔ sisan a bɛ nɔgɔya an ka ɲɔgɔn lamɛn ka ɲɔgɔn faamu ni an kɔni ka laɲini kanda ye an bɛ ɲɔgɔn faamu o kosɔn an bɛ digila nin kan nin y'an ka sigida naaninan ye ni Ala ka jɛ o yɔrɔnin kelen na tuguni an ka dɔn ka faamu karamɔgɔlakaw minnu bɛ nin baara kɛ la o ka ca mais an ye dɔw de tɔgɔ latigɛ tigɛ misaliw la k'a fɔ miiriya tɔgɔ bɛ yan mais komi dɔnnaw ye mɔgɔw ko fɔ nin yɔrɔ nin na sigida 3 o kosɔn an bɛ walawalali kɛ ka tɔgɔ dɔw latigɛ ka bɛn sigida 3 nin ko ma a fɔlɔ ye min ye o de ye su'ul faham wa su'ul qasd o ye mun ye mɔgɔ bɛ mɔgɔ la su'ul faham de b'ale la mauvaise compréhension ko yɛrɛ faamu cogo jugu ale ko de sɔrɔ k'a ye ko ninnu bɛ baara min kɛla silamɛya tɔgɔ la ale ye faamu min sɔrɔ nin baara nin ka ɲi ale limaniyalen don Ala ma k'a yɛrɛ di baara nin kɔnɔ ale ka sa nin kɔnɔ k'Ala ka diɲɛ sɔrɔ a kɔnɔ a ka nafolo bɛ don a la ale tɛ wari ɲini dɛ k'a fɔ n bɛ taa wari ɲini a la au contraire ale yɛrɛ de bɛ taa n'a ka wari ye a n'a yɛrɛkun ye k'a kɔrɔ kɛ ayaw de fɔla a ɲɛna komi Ala k'o dɔ fɔ Kurana na cogo min na ya ayyuhal ladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi
بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون من آيان نفولا علينا كو كارجاغو دودو على كارجاغو أيو ديلا ويمو كلمانيا علم كلمانيا تشيدما أنك جهادو في سبيل الله على كسرك نمو نوكا نفولو أنا أيركم عليني نفامو kokole nunugu ka barala o koso jama chama ni ba kela olu ba yila ko karajago minni ate bala tono bala atono kabo a here kachia ni ka wari tolala ire kun tolala idemaya be tolala ni bela yiri here ni abe ko min tolo temena musodoka ko kan ko Fatima marokendo a cɛ tun bɛ a mɔgɔw cɛla a cɛ fagala a denkɛ fana o fana fagala ka to fitinin a ko k'ale bɛ nisɔndiya a cɛ ka fagali la nin ko nin na wa a b'a fɔ la a dusu folilen don a fana tun bɛ a mɔgɔw cɛla ka kɛlɛ sofelen to a tun bɛ n'o ye a b'o kow lakale a tɛ nimisa le fitinin yanni a bɛ kɛ nin cogo la a tun bɛ lihala jugu de la a tubila ka silamɛya minɛ male ye faamu min sɔrɔ silamɛya la o de kɛla nin a datugulen de jabu la ka ko Fatima ta ale bɛ nin miiriya nin kan a sɔnna min bɛ kɛ o ka kɛ a furukɛ tola la wa denkɛ tola fitinin k'a faga a ko k'ale nisɔndiyala ka kɔrɔ kɛ seru fere min kɛla ninnu ka jama na a bɛɛ la fitinin kɛla ale den ye k'o dusu suma o hɛrɛ min b'ale dusu la k'o ka di ale ye kojugu wa muso ni a n'a ɲɔgɔnna caman de bɛ yen olu yɛrɛ sɔnna o cɛw ka faga nin ko nin na o b'a fɔ alhamdulillah o denw ka faga nin ko nin na o b'a fɔ alhamdulillah komi cogo min na saba musow tun bɛ nisɔndiya o la o cɛw ka saya ano denw ka saya ala ka sira kan ni ala ka ciden sallallahu alaihi wasallam o mɔgɔ hakɛya min bɛ jama nin na bi an bɛ lɛri min na komi kunu fana tun bɛ khawarijuw fɛ cogo min na a majorité olu ka ko bɛ bila mina min kɔnɔ a bɛ fɔ su'ul faham mauvaise compréhension o ye groupe kelen groupe filanan olu ta ye juma ye su'ul qasd olu yɛrɛ ŋɛniye de ka jugu a bɛ fɔ olu ka groupe ma ko jamakuru mun ŋɛniya ye ni français mɛna ko la mauvaise foi c'est bien ça la mauvaise foi c'est-à-dire ŋɛniye juguya de b'olu la u b'a lɔn ko bɛ min na nin u bɛ kurana kota u bɛ min na nin u bɛ alakiden kota sallallahu alaihi wasallam u bɛ sabaw ka sira janfala u bɛ silamɛw janfala o bɛ mɔgɔw ka den dila saya ma fu la duniya ɲini kosɔn o denw tɛ taa o musow tɛ taa o masurunyamɔgɔw si tɛ taga o bɛ walidenw de lataga parce que o b'a lɔn n'o denw sala la arijinɛ sɔrɔ ko tɛ n'o musow sala arijinɛ sɔrɔ ko tɛ mais olu bɛna taga mɔgɔdenw le ni saraka ko wari ta ka na dagamu ta n'o ye o n'o musow n'o denw an'u masurunyamɔgɔw olu mɔgɔw b'a lɔn o bɛ min kɛla k'a man ɲi olu ta bɛ wele ko su'u al-qasd wɛnke juguya ye olu ta ye groupe filɛ wa groupe sabanan ye jumɛn ye sisan olu yɛrɛ fara yani olu yɛrɛ lakafo a fila bɛɛ la su'ul fahmu bɛ ale la kelen ka lamu ka tuguni su'ul qasd o ka jugu n'a bɛɛ ale ta ye min ye faamuya yɛrɛ ma sɔrɔ ale faamuya ɲuman yɛrɛ t'ale la ko lamu kan tuguni ale yɛrɛ ŋɛniye de ka jugu parce que a tɛ tiɲɛ ɲinina a ma lɔn a t'a reconnu k'ale t'a lɔn a cɛsirila la ale yɛrɛ b'a lɔn k'a t'a dɔn mais a ŋɛniye fana a tɛ tiɲɛ ko la o jamakuru saba filɛ sisan donc an mako bɛ juma na an baden silamɛw ni an bɛ se ka kuma n'an bɛnna an sen ma an bɛ se ka mɔgɔ jɔnw de nafa ninnu saba la yaqub su'ul fahm min ŋɛniya a ka ɲi ale b'a kɛla k'a ka ɲi
mama famu ɲuman sɔrɔ ne ni e tuma dɔ an bɔla o kɔnɔ sisan a ma mɛn an filɛ lihala wɛrɛ de la ten ma ala deli ala ka compréhension ɲuman di ne ni aw ma o de y'an ka kuma ye kosɔn nin ko nin nafa ka bon diɲɛ bɛ ci la fɛn min nɔfɛ bi ko ba nin don wa silamɛya lajarabila fitina min na a bɛɛ la belebele nin don ma ala de ala ka ne ni aw kunnadiya ala k'an kisi ka bɔ a tɔɔrɔ ma o la bi ta bɛna digi min kan ka faranfasiya walada tɛmɛnenw na o de ye lɔnni dɔ ye ko nin kɔnɔ i b'a dɔn hawarijiw mangu t'u la ko caman b'a la mais anw silamɛw minnu n'anw bɛ sunna tagabolo kan anw de b'a mangutu caman dɔn ka tɛmɛ mɔgɔ kan minnu bɛ kelen pe dɔn o la parce que mɔgɔ caman bɛ yen olu bɛ min dɔn o la fagali yɔrɔ dɔrɔn kelen k'a lɔn ko filila k'o bɛ fagali kɛla tɔɲɔ kan u bɛ fagali kɛla sira kan min ma bɛn silamɛya yɛrɛ ka usuluw ma tayib anw b'a lɔn ko wɛrɛ b'o la min t'o ye o bɛ silamɛw kafiriya min kɛ ka silamɛw jeli daha min kɛ olu ka nafolo i ka faamu ani kɛzalika ka mɔgɔ kafiriya ni durumuba ye durumu min ma kɛ ka mɔgɔ kafiriya kuranɛ na a ma kafiriya hadisa la i ko faamu wa ka lamu kan tuguni masailu minnu bɛ yen n'a bɛ fɔ masailu ijtihadiya lɔnnaw bɛ masala minnu traité n'o bɛ effort k'a la ni fɔɲɔgɔnya bɛ kɛ o kɔnɔ o bɛ mɔgɔ la kafiriya o la o fana masala dɔw bɛ yen olu yɛrɛ m'a faamu suba bɛ olu yɛrɛ de la n'i y'a filɛ hakikatan problème tɛ masala la lɔnnaw fana y'a walawala mais suba min bɛ olu la o bɛ mɔgɔ kafiriya masala dɔ la masala nin gɛlɛn don mais suba bɛ olu la o bɛ mɔgɔ kafiriya n'a ye o bɛ mɔgɔ kafiriya ni mun ye tuguni ani o bɛ mɔgɔ kafiriya ni fɛn ye waati dɔ la durumu yɛrɛ tɛ accusation dɔ k'i kafiriya misalu la aliou kɛlaw bolo silamɛ ye walima kafiri kunu mais est ce que o ye mun fɔ min b'a yira ko ali kafiriya la o bɛ mɔgɔ la kafiriya tuma dɔ fɛn yɛrɛ la min yɛrɛ ma kɛ durumu ye wa kɛzalika akida wɛrɛ b'o la nin bɛɛ lajɛlen duguma wa anw b'o kɛlɛ ni nin bɛɛ de ye fagali yɔrɔ o ko de ka bon mɔgɔw bolo parce que adamaden ni n'o bɔla ko ko la kunfin ni karamɔgɔ bɛɛ b'a lɔn k'o kɛra sɛbɛ ye mais min ye fili tɔw ye dɔw b'u kɔ don o la anw bɛ a bɛɛ de kɛlɛ parce que anw ka asulu tɛ k'a fɔ ko nin bɔli ko kelen de bɛ an ka hami an bɛ siranna o kosɔn bidaa min b'o bolo o bidaa bɔrɔ a kumaba n'a misɛnman anw b'a bɛɛ de kɛlɛ o de anw ka lutte o de anw ka jihadu ye a bɛ fɔ olu ma ko alijihad jihadi min ka bon ka tɛmɛ jihadi nata tɔw kan ala deli ala ka ne ni aw kunnadiya idan o kɔnɔna na sisan hawariju minnu bɛ taa mɔgɔw faga mɔgɔ 1000 mɔgɔ 2000 tasuma mɛrɛ dugu complet la ka musow jeni ka cɛw jeni ka denmisɛnw jeni en tout cas ka biganw jeni ka dugu jeni ɲala yeli la a cɛ ka jugu hakili la a faamu ka go silamɛya sariya la a ma kɛ ten parce que mun na musow fagali cɛkɔrɔbaw fagali pɛrɛtiw fagali silama fagali ka la o kɔnɔ tuguni n'o ka bon n'a bɛɛ ye n'o ka bon n'a bɛɛ lajɛlen ye ka la mun kan tuguni ka dugu jeni adamaden yɛrɛ ka jeni o bɛɛ sabatila ninnu bolo n'an tagala ni min ye kuranɛ yɛrɛ ka kiti kɔrɔ sisan ala kiden min ye ciden ye n'anw bɛ ale de nɔfɛ ka silamɛya nin baara n'an bɛ bugu an ka bugu a kɔsɔn n'an bɛ neni an ka neni a kɔsɔn n'an ka faga an bɛ faga a kɔsɔn n'an ka mangoya an bɛ mangoya a kɔsɔn wa fana an sɔnna bɛɛ la k'ale kelen ka sira nin labato o ciden nin filɛ nin n'o ye alimustafa ye n'o ye alimuhtaru ye n'o ye alimujtaba ye n'o ye rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ale yɛrɛ min ka jihadu ni lalɔnniya anw na ni ala ye aya jigi ale kan ale yɛrɛ tun b'a fɔ sahabaw ye jihadi ni sira kan ala kosɔn n'o bɛ taga kɛ o kana musow faga o kana denmisɛnw faga o kana cɛkɔrɔbaw faga o kana taa prêtres sɔrɔ église kɔnɔ k'o minɛ k'u faga nin ye ala ka kiti le o bɛ yen n'an y'o kiti ta ka suma ninnu ma minnu bɛ fagali kɛla bi ismil islam olu ka musow faga o ka denmisɛnw faga o ka cɛkɔrɔbaw faga o ka prêtres faga silamɛya tun kan bɛ ka attaque dɔ kɛ wagati dɔ la
attaque ni mina ke contre les kuffar mais ayela ko kafir nu cela walma ko fe ni kele wulila silama do bala silama damanamani o jate koson kele la lola silama damanamani ni koson kafru kele la lola mun koson silama ni ka tie silama ni ka bu ko sebe ala silama ni la tanga togomina kele la lola ka kele to silama nu be o kanato ala idan ni lonani qur'anai ni lonani hadisai ni lonani islamaya yere islamaya lonani ni bon mo mulu bena ko kulu be ni kala bi ismi islam ko be tasma mene mola hatta wati dola ale mo ka ko do ke wati dola mo ka publier réseau kan environ borla do de tagala kata yere di oma malon o kala soro chogomina o ya mine ka muke kala sangra do kono ka tasma mene alaminina ka tawuli kanya tasma nana ka jeni ka faga malo na bola a image to kalama a publier réseau kan ka cheya mo ko kama yi ala kidi mi fo kay chanfone man kisbe mo ni ka jeni tasma na o haramu yali Quran ani ala kiden ka hadisa la o doleno men lu bo barake nu te dauma nu be ta bara mola uti dawa kula o te islamaya yira ola o be baraka mo jatige o ko sabe forma o ka baran abe fama al-irhabiyya irhabiyya le be wole ko terroriste wole terroriste ni o barani male wole wole san ko jatige wale kabarmula ku fagati o ma sabata ala kilima ali salatu wassalam katrate mo yere ma bla fagali minan kono kele minan to bolo o te kele dala dawa makola ko sona walma o bana slama munbu chela oni fagali kangawa oni fagali mankawa on ka korke ko kelimpe on be milia mikanu nubu to kan do be kafri no e kafri o tumana na fuka faga o fagali dahala tugo be belendo horomatola mo baraka man tuye wulu fagali re kapsani wulu fagali iga famu wulu yere valeur be wulu la katmenunu kan o ko so fagali tugo be bu bolo ka mo fagana belajire o ko so kala kiden ka disa dota kala kiden ko kone chilani kana tigedi ni lonno we adisani fasari ka wala uye o ma o yorota o yo ka filita ka do fili wore kano o ko so be mo ni mine ka kana tige wa kana tige li mi filmu be yira awla aw jabe tige akana nyina de ala kiri alayhi salatu wassalam ayo ko fo minke yani ali betu kele ay darsu temelen fo o ye munike abdullah ibn khabab ibn arat o ye mun kala o ya dalika ka kanati wa hakeza ko korodo abuka famuna tabul korodo idan me fagali mun be kelani aw mo de yirawo o de ko jugu yesiga kontala me amalo ka foko donnaw ko kawaru juya kono anaya juya bani mo be olu ka jugu tuguni ka temenu falauka sala ko mewa o jonwe la barakallahu fik القعدية قاد الخوارج قعدية الأقب ما شاء الله أطلبي ولا دولة وفنا أي فمنصر في فليلة فمي نسوابلو القعدية يانا نجي أمروكا نولوكا جوني فغلوان نوي نولوكا جوني سوتشلاوي نولوكا جوني دين فغلاوي وكا جوني سلام فغلاوي ube bomu do misiru kono cheni ni bebe yiralan nyala yiri cheka jugu me mo ka baraka jugu chela min ka jugu nunu tay abe foluma al qadiyya wala al qadiyya jonebo ko folanyina anga donnawdi de anga ta ibn hajar ba fola uye fi wasf ba'd anwa'i al khawarij aqwa al qadiyya alladhina yuzayyinuna al khuruj ala al a'imma wala yubashiruna dhalik ako alqadiyya kawarju sugu dawlu tuni o mangutufle mo munu do olu be ka bo nyemo contrôla sabula o ka asulubay ka muruti ka bo nyemo contrôla ka balawula wuli ka mo fa la wuli ko alqadiyya mi kawarju chela olu be o boli bara masiri mota fo de façon directe o ba fo en parabole. Ce n'est pas de façon directe qu'à force la maounina ay wuli ay ta
o to no fo mo be na fen fo mi me aw yere hakili son kakabo o ko son abe fo luma ko khawarju chela olu de kosolendo akhbas olu de kosolendo kateme falla banunkan ibo soro kuma kan gelendo ibn hajari ni fo kuma kan ni malolendo wa keza dugulente wa nambola tuni nunu mogo ka kola no ye ni khawarju yi ni awa amoju la jugumamba ni ame faka kuma kan na be fawma qa'adul khawarij هم أخبث الخوارج رواه أبو داود يالبو مسائل أحمد صفا 211 بسند صحيح جرى يالك وقال عبد الله بن محمد الضعيف أحد أئمة السلف عبد الله كومي محمد الدين لا يقول لك الضعيف أكو نوي سلفو أنا إمام دوكيلين دونو أكو قعد الخوارج خوارج من بي d'abord anga kuma korofo alqaadiyya olu sigile no ils sont pas sur le front au koso sigili mobe o ka kokono o sigile no ils vont pas au front olu mo mun be kabe foma hum akhbath alkhawarij kawarju belami kosoleno nous kosolana be nous kosoleno katima beka ils sont assis chez eux soit dans leur mosquée en tout cas soit dans les activités au mouvement là ils vont jamais au front mais olu lebe mo préparer ngolo la mo be ta fa li panique molu kon mabo o sigileno pa be foluma akhbath al khawarij ibn sura o chola alhamdulillah ni ayni fo awe sisan anga kuma bazi soro salih fa li bam be kelani min ka jugu katema kan e ga famu o de fali ni sababu be bo mo mu ka idéologie kono no be ni koni masri ulu ka jugu kateme bara yere kebaga kan tirenka ula otumanana naw ya kesiri fa labanu kelelila kata soro miriani be masri la mo munu bolo ama sekolu bali abayira komi ni salula inana so falen soro pompe daelele no ka ji fas so kono europe pompe jibe bonadron e ka pompe ji o toyi jibe bonaw abe bona ki take dron ka tasata walma ka sonta ki be ji cheka bo sokono ibe ji cheka bo sokono pompe do daelele do ji ko ni be bola salah tumaji majibe na ban ni akili kain ni be solution yini ni la ikami kambuni ke le halanna ha aywa yakub odedowa ibe ta folo kata pompe ni yere de datugu folo sabla le jile warala ke bla jiche la sino sokono la piscine te côté o koso be pompe de datugu jimi tola sisan ibika wakati taku ji che ka boy sobe serko anona mais ni ki take jiche tindoro pompe do daelele no jikele ni be bola avec un fato che ka barko na faide ni fato no trane Bejerville ka flakeli kala wati do temena ni fato che yila kaka kene abe tester ni femi o dotu ye muye ka barko so ka fo fato che nyina ka eta jita kalafa e fato che bita abe jiche abakala no ya ye jibe che la fato che bolo ka be ni barko ni la fala testi ba ira ka foko c'est négatif ou c'est positif hein c'est négatif ça va pas encore c'est comme chaka karataka kodla maintenant ko mais c'est ka ni barko ni la fadi jibe ke barko mi kono na soroleno o be se ka fadi ça veut dire texte est comme maintenant c'est que positif malada la kanin auden ou hakeza nini fomye teriala anga se ka nyonya ni koni kono o tumana na sisan karamogo la kaula imma onoka karamogo ya kalaniya kono do tabisa ke suhu el fahm do tabisa ke suhu al qasd do tabisa ke aflabe obe alela mais on te se ka mogo dusukunci kama fo ni tabiti dalu de be ambolo ambo fo o yanjore idan otmanana mogo munu me wajulu ke anga donna obena do detail donna ala ado e munye ka toka masa koroma sigi dawla wajulu kenawla khutubawla
mimbaru kun sanfɛ dɔw b'o ta fɔ u b'a fɔ ni o fɔcogo ye k'a fɔ kuma mɛnbagaw b'a lɔn k'an bɛ jamana min kɔnɔ nin bi kutuba kɛla jamanatigi de kan mais a m'a tɔgɔ fɔ dɛ mais a bɛ lɔn k'a fɔ wabil ishara labib yafaham ni ko yirala hakilima i b'a faamu wa hina dɔw yɛrɛ bɛ bɔ o sanfɛ ale bɛ lɔ le k'a ka kutuba bɛɛ kɛ masacɛ kan ka tɔgɔ fɔ masacɛ bɛ nin kɛla an bɛ sarala la a ye nin dabila n'an ma dabila anw silamɛw n'an wulila a tɛna nɔgɔya dɛ a bɛ kuma fɔ a bɛ lasuli kɛ a bɛ kuma fɔ a bɛ pɔnpeli kɛ a bɛ masacɛ ka ladiribaliya fɔ a bɛ masacɛ ka tiɲɛniw fɔ a bɛ don masacɛ ka doniw na k'a yuguyugu k'a bɔn mɔgɔw ɲɛkɔrɔ bɛɛ bɛ fundeli i b'a ye wajibi bɛ ban waati min na i bɛ mɔgɔw bɔ tɔ i b'o kan mɛn min bɛ kɛ a bɛ kɛ min bɛ kɛ a bɛ kɛ en tout cas n'a kɛra min ye je suis prêt i b'a ye bɛɛ bɛ bɔ ka sɔrɔ pɛrɛnlen don ni ale ka kutuba ni sababu ye o kosɔn sisan ala kiden bɛna fɔ o ni le mɔgɔ min kɛla ala kiden ne ma kisi bɛ ye masa bɛ ko dɔ kɛla a ma bɛn n'i bɛ fɛ ka ladi k'i ka taa ta a fɛ k'a minɛ tɛgɛ ma ka ladilikan d'a ma n'a y'a minɛ a y'o f'u ye o kungo ti n'a y'a minɛ alhamdulilah hɛrɛ b'i kan kɛ n'a ma minɛ kungo fana ti kan wa o bɛ kɛ fana o tɛ bange o bɛ kɛ gundo la de o kosɔn sisan salafiya kɔnɔ sunna kɔnɔ haramu don jurumu don k'i ka jɔ minbari kan ka wajuli kɛ ɲɛmɔgɔ kɔsuru la n'an taara n'o bolo ye sala karamɔgɔlakaw la mɔgɔ joli bɛ kisi ka bɔ o la mɔgɔ joli bɛ kisi ka bɔ o wajulu fasɔn na o ka ca an yɛrɛ fɛ yan wajulila yɛrɛ cɛfarin ye jɔn ye mɔgɔ min b'a ka wajulu ɲɛsin masaw ma ka wajulu kɛ ni farinya ye ka masakɛ tɔgɔ fɔ ni farinya ye o mɔgɔ minnu bɛ wajulu kɛla ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ baara kɛla ni khawarijiya minɛn nin ye dɔw b'a lɔn dɔw t'a lɔn idan ala kiden ko alayhi salatu wassalam n'aw ye fɛn dɔ ye ɲɛmɔgɔ la n'aw b'a kɔn ala kiden ko kan ka sabari riwaya dɔ la ala kiden ko nɛma ni kisibɛ ye hali ni ɲɛmɔgɔ y'i minɛ a nana muslimu kɔnɔ hali ni ɲɛmɔgɔ y'i minɛ k'i ka nafolo minɛ i la k'i bugɔ o bɛɛ n'a ta k'i ye ɲɛmɔgɔ kumakan i y'a lamɛn k'a labato madama ni a m'i bila ala sɔsɔ la i b'a labato malgré a b'i ka hakɛ minɛna i la injustement o kosɔn dɔ ye ala kiden ɲininka n'o ye o baara kɛ o an ka muruti wa ala kiden ko tant que o bɛ silamɛya kɔnɔ i tɛ se k'a fɔ k'a kafiriyala ka ban an b'o labato n'o ka tɔɔrɔya an kan an b'a sɔn minɛ ala kiden ma jɛn ko an ka muruti k'an ka taa an ka hakɛ réclamer ni bɔli ye o kosɔn marche ani grève min bɛ kɛla nin o baara kɛli ye mun baara ye o bɛ don mun kɔnɔ khawarijiya minan kɔnɔ o b'a yira khawarijiya ni sisan an b'a miiri ka limite fagali de la fɔlɔ k'a sɔrɔ an bɛ min fɔ la sisan o baara sira le ye fagali sababu ye o de bɛ dabila o de ye asulu ye o de ye hɛrɛ ye silamɛw ye o de ye hɛrɛ dugu kɔnɔ o kosɔn sunamɔgɔw fɛ an tɛ bɔ ɲɛmɔgɔ kɔnturu la an tɛ wajuli kɛ ɲɛmɔgɔ kɔnturu la an tɛ marché ɲɛmɔgɔ kɔnturu la ka dalilu kɛ ko an ka hakɛ bɛ yen an ka droit don ala kiden ko a y'a d'o ma hadisa jɛman na a y'a d'o ma n'o nana misiri nin kɔnɔ ala y'an kisi kana kɛ k'a fɔ ko misiri ka datugu sanji kelen cɛ kana ye misiri nin na a bɛ seli la muso kana ye misiri nin na a bɛ seli sinon n'an ye maa min minɛ an bɛ ko d'a kan a miiriya tɛ min na n'a masakɛ de y'o fɔ o anw ŋaniya tɛ k'an tɛ seli misiri la mais a ko a bɛ na ɲangata o kosɔn kɛ a ma se o ma an ka sokɔnɔ seli bɛ jate komi an bɛ seli la misiri kɔnɔ wa an b'an yɛrɛ minɛ n'o ye wa an se tɛ an tɛ rébellion créer o la wa hakɛda an ka bɔ o kɔfɛ n'a tagala kɛ an yɛrɛ ka hakɛ ni an yɛrɛ ka hakɛ don min bɛ taa den an ka nafolow la min bɛ taa den an ka hakɛw la n'a nana fɔ sisan karamɔgɔkɛ e ye silamɛ ye wa wa komi i ye silamɛ ye masakɛ ko mɔgɔ mɔgɔ ni silamɛ don san o san bɛ 100 di dɛ n'i kɔni ye kafiri ye tɛ dasi kelen di masakɛ le ko san o san 100 silamɛ bɛɛ masakɛ
mun kosɔn ɲininkali tɛ kɛ an ma dɔn a y'a minɛ an na k'a kɔrɔ k'a ye silamɛ de o tɛ wa a y'an tɔɲɔ n'an ka diinɛ ye o tuma na sisan u bɛ ɲini anw fɛ an bɛ nin wari de ɲini k'a di ala kiden ko a y'a d'o ma sallallahu alaihi wasallam est-ce que o jo lo wa o jo tɛ dɛ ala kiden ko o bɛ na n'o nana n'o y'a kɛ a y'a d'o ma Allahu akbar faut éviter la rébellion k'a y'a d'o ma maintenant n'an ka d'o ma sisan ala kiden ma an ka sara fɔ an ye ya Yakuba ko di an ka ta ɲini jɔn fɛ ala fɛ o kɔrɔ an bɛ min dila nin an tɔɲɔlen don an ka hakɛ la an ma d'o ma ka kɔrɔ kɛ an ka diinɛ de ko ten mais wari lankolon tɛ wari min bɛ d'an ma lahara o b'an tɔɲɔna kɛ an ka hakɛ bɛ seri kɔ an ma mais an tɛ rebelle o kosɔn i m'a ye ni marchikɛlaw bɛ marcher u ka dalilu de fɔ ko nin kɛla n'o tun ye sunnamɔgɔw ye n'o tun ye sunna faamu o tun tɛ marcher sabula mun na tɔɲɔli min lalaw ka ala kelen ko ɲɛmɔgɔw bɛ na n'a kɛ n'o k'a kɛ k'a y'a k'u ye a ye mun kɛ a ye sabari a yɛrɛ ko yɔrɔ dɔ la k'a ye sabari fo a ka taa n kunbɛn yɔrɔ jumɛn na kalo sala dala la Allahu akbar nin bɛɛ lajɛlen nana ala kelen ka sarangana na ɲɛmɔgɔw ka ɲɛbori kana balawu la aw kan parce que n'aw ye kɛlɛ tigɛ a bɛna jouer aw kan pour que a ka bila sécurité kɔnɔ ala kiden alayhi salatu wassalam a ka sahaba belebele n'o ye Anas bin Maliki ye Hijaz bin Yusuf wulila ka mɔgɔ faga daminɛ ale yɛrɛ min fariyala fagali la Hijaz ye fagali kɛ dɛ hatta Hijaz tun ye mɔgɔw faga a ye Abdulahi bin Zubair faga don min na n'i y'a kisa lamɛn a b'i tɔɔrɔ dɛ Asma den de ye Abdulahi bin Zubair i ka faamu Zubair bin Awwam o denkɛ Abdulahi o y'o sɔrɔ Asma de fɛ Asma denkɛni yani wa denkɛ saba belebele n'u ye kuranna sɛbɛlibagaw de ye kuranna min b'an bolo bi i ka faamu o sabacɛba ni yani Hajjaj bin Yusuf y'a faga a y'a faga min kɛ bamusoman kumana Hajjaj ma kumakanw na n'i y'a lamɛn ji bɛ jigin ɲa kan Hajjaj bin Yusuf tun bɛ yaala de k'a fɔ mɔgɔw ma ka to a ka wajuru senfɛ ko yiriden dɔw bɛ ɲɛ b'a la a mɔlen don mɔgɔ t'i bolo la yiriden nin kan k'a tigɛ fo ni Hajjaj a bɛ adamaden kunkolow de ma a majorité bɛɛ tun ye silamɛya mɔgɔ kunkolobaw ye a yɛrɛ tun bɛ Hasan Basiri yɛrɛ de kɔ tuma caman k'a bɛ taa Hasan Basiri nɔfɛ n'ala ye ijabu don o cɛ o karama kɛla Hasan Basiri ye tuma o tuma n'a tagala k'a mɔgɔw bila ala bɛ jabu don o ni ɲɔgɔn cɛ a ma Hasan Basiri sɔrɔ ala Hasan Basiri tola o kɔnɔ dɔw ko Hajjaj k'i dan sago an ka muruti a nɔfɛ toro c'est toro Hajjaj bin Yusuf ko a kana bɔ ni bamuru ye k'a b'a ɲɛsin Hajjaj ma a y'a makasi ala la a ka yɛrɛ laseri kɔ ka na ala ma sabula sunnamɔgɔw b'a dɔn tuma o tuma ni ɲɛmɔgɔ jugu bɛ aw kunna ka aw tɔɔrɔ yiri dɔ lo a y'a yiri min ju turu a den no n'i ye masa ye min ye k'a ka jugu lihala min na i bɛ dugudenw ye o lihala de kɔnɔ donc asulu ye jumɛn ye anw yɛrɛ don a ka mɔgɔw ɲɛsin ka na o yɛrɛ kuma o ka tubi o ko yɛrɛ ma kasi ka taa ala ma a m'a fɔ ko parce que Hajjaj bɛ ne kɔ an ka taa nɔfɛ la sunnamɔgɔw tun t'ale kɛ o kɔsɔn Ahmad bin Hanbali minɛna k'a don kaso la k'a jangata k'a bugɔ Amada tun bɛ seri ka to basi de kɔnɔ bugɔli nɔfɛ wa silamɛ caman sunnamɔgɔw la o don na k'o kana tigɛ Ahmad bin Hanbali min ko bɛ fɔla nin o kɔsɔn a tɔgɔ wele ko imam ahli sunnati wal jamaa parce que mun na Amada bugola Amada tɔrɔla a ma ɲa jamakuru dɔ wulila k'a fɔ Amada ɲina Amada trop c'est trop sira di an ka wuli an ka taa ɲɛmɔgɔ contre la Amada ko k'a ka sabari k'an bɛ fitina min kɔnɔ ko nin fitina kɛrɛkɛrɛnlen de ye ni ne ye sira di aw ma fitina bɛna kɛ fitina ba ye k'a ye sabari kumakɛlaw ko Amada ma fitina juma bɛ min ka bon ni nin ye tuguni parce que mɔgɔ dɔw kɛnɛma minɛna jamakuru ɲɛfɛ k'o kana tigɛ mun na ko kuranɛ ye ala ka kuma de ko danfɛn tɛ olu dɔ tun bɛ min kan ko kuranɛ ye danfɛn ye wa silamɛ ɲɛmɔgɔ caman de kana tigɛla o kɔsɔn bɔlilaw ko Amada man ka bɔ Amada b'a la ko bɔli min ala k'i den bali kala après tout an b'o kafiriya après tout o b'an tɔɲɔna problème bɛ yen mais an bɛ sabari Amada ko ni ne ko aw ka bɔ fitina bɛ kɛ foroba ye ko tɔ bɛ tiɲɛ o kɔrɔ ye fitina lɔlɔlen ni mɔgɔ dɔw kɔ kan olu b'o sɔn minɛ fo ala nana dayɛlɛ ki Amada ye an bɛ Hadisa ko min fɔla bi fanga sɔrɔla Hadisa ko la o de kɔfɛ sabula ɲɛmɔgɔ wɛrɛ nana sigi silamɛya kɔnɔ min sɔnna Amada ka faamu na n'o ye sunnamɔgɔw ta ye Hadisa ko sigila sen na alimam Bukhari bɛna baara kɛ o de kɔnɔ a imam minnu bɛ Hadisa ko ɲɛfɛ olu bɛna o ko kɛ silamɛya siècle sabanan na nin ko nin kɛla o kɔnɔna na
mais ala delini ni aw ala ka famu dama maintenant ka bo nyemo contrôle ame kumana risque munun bala suna mo ba ko do ba balawu do kun finte ni do karamo de bado ni balawu be na karamo ba na toyi mais kun finte balawu na toyi ale ba ko don todi ka famu mala da ala kanin aw kunaja idan huna ala kide yere ne man kishway adinga mi al-Husayn amamani mi al-Husaini al-Husayn bun Ali adi dinga al-Husayn al-Hasan dogo ay ga famu mais lomina ale bina bo o ya nege kagata keleke kata jonkama Muawiya ta dinga no joye Yazid ibn Muawiya sabula letri ci kata al-Husaynina muna kayna kana sigi nyemo yala Yazid ibn Muawiya kana Makka o balawu labena waluseni bina bo domina saba joli ka aluseni stratika nyekoro aluseni kanata parce que muna amamache min yira mamache may min yira no ala kide o de ka fo nyemo kela ni chogola hal ni jota fe akana nyogon la muruti kata kele parce que muna pour vous même d'abord à sécurité à vie à dina à bela jine balaou de bala islamaka hikma badone o kabi kala aluseni bolani ala kide mamani chamahe o ya rassurer kuna nana ko sécurité bébé fanga bi dama parce que muna Muawiya ta le sigila aluseni fa platila kele do temena uche Muawiya ta ni jon aliyu alu de joye al-Husayn Yazidu fa joye Muawiya ta mais al-Hasani koni kono ale tunkela kele cheba fla kela la alu falen ko ale sigila Muawiya ta ka jama nana ni kofe ale ka fanga to Muawiya ta bolo o don jili bon o make ala kidin tuyo fo al-Hasan mangutula ka bina o ke oduna wa yo ke kele mabo aya resti bo ka masaya to Muawiya ta bolo afa falen kofe tayib al-Husaini koni o ya le koni shukala kayna Iraq jamanana al-Husaini déplacé là kata yana al-Husaini kasi Abu Musa yani Abu Sa'id al-Khudri onyonaw ani a beno yere yani afo aka cousin Abdullah ibn Abbas no afo abeno kedo parce que Abdullah ibn Abbas ni ala kide ni cousin bo al-Husayn do ala kide mamani Abdullah ibn Abbas taala ijo al-Husayn yakoro akwa al-Husayn kanata akuma na kakuma al-Husayn kokobeta ako namaka mo be na enflé ye chogola mi chemai ako al-Husayn tumi na mbolo fa ikuna ke la lo fo ibe circonstantibla regret pas ayo ke al-Husayn la Omar ibn Khattab denge Abdullah ibn Umar ni mafiri ale ya meka tagala ay shudamana manike atulu duna kabaru la kakay ni kan festa fokata ku al-Husayn la aka al-Husayn la al-Husayn serko parce que abochoni c'était pas sonaté ko al-Husayn serko al-Husayn ko décision tala ni an kandi moroma ni te feka serko ay la likam mama feka serko aka al-Husayn la kata o kela saba bolo saba chamaya sekoke mais fitna do ma al-Husayn c'est la kaibara atara do balawu kono fitna kono munu ya al-Husayn welo ya janfa al-Husayn be somi wati mina aba fa aba o chela bodati al-Husayn ko ka serko ka le tu abita borola wal ma beta Yazidu fe ka ira la ka fo ale tuye min ye ale tie yana al-Husayn mi yere bo mina kono al-Husayn kuntigela ka bo kana o kela yoro mina be fo ma Karbala o yoro le gardila o sambena yani o kela ka ben Ashura donima o be répéter la sans kono sans o be répéter la o mo munu ka al-Husayn bla boli la ka bla fitna na o mo de bo sanan la nyigi sans Ashura kelengirin bela o bu yere tige akoso kolu dusukuna ko wuzmura lonna do re ko sufiya yere be na bo sababu bina manton kono ka sababu do bola al-Husayn janfa mo fe parce que do ni misala fo ku yere bo mo la fo na la banka transformer mako be jumane la ka bonye mo contrôle la risque min bala balaou min bala islamaya fle ma al-Husayn ta fle fo kunu fo bi abalaou datula donc islamaya kono
mɔgɔ min bɛ mɔgɔw su ka bila baara la baara ni cɛ ka jugu dɛ mɔgɔ tigilamɔgɔ de ka jugu ka tɛmɛ baara yɛrɛ kɛbaga kan o tumana na wajulu kɛbaga minnu bɛ yen o tɛ ka dan mɔgɔ la mɔgɔ b'a fɔ ko nin ye karisa ye sunnamɔgɔ ye k'olu b'a baara kɛ a ka dɔgɔ karamɔgɔ la min t'a kɛ mali ayidara b'a kɛ i ka faamu bidamɔgɔw bɛɛ a plupart ne yɛrɛ bɛ min dɔn an ka karamɔgɔw ninnu na nin a bɛɛ b'a kɛ donc o b'a yira k'a fɔ khawarijuya jogo dɔ le fana bɛ olu la tuma dɔw bɛ bida wɛrɛ la mais bida to khawarij o fana dɔ bɛ o bolo o ka wajulu kɛ cogo la taban o faamuna a bɛ fɔ olu ma al qadiya olu le khawariju ninnu bɛ nin cogo la mais min bɛ nin bɛɛ sanfɛ n'an ko an bɛ taa détail la hali démocratie mɔgɔ mun yɛrɛ b'a la k'o bɛ ka taa terrorisiya ni kɛlɛ olu yɛrɛ ka miiriya kɔnɔ khawarijuya b'a kɔnɔ parce que munna ka wuli ka opposants créer ka bila ɲɛmɔgɔ contre la o miiriya yɛrɛ ye mun ye n'i y'a peser minan kɔnɔ misani kɔnɔ o ye mun ye o khawarijuya le o mais olu ka tagabolo la a bɛ bɛn mais n'an y'a mesurer misani kɔnɔ a tɛ bɛn mais olu yɛrɛ min sɔnna a la ka ɲɛmɔgɔ sigi ni waati sera a bɛ bɔ a contre la a ma nin kɛ a ka nin kɛ an ye bɔ a contre la n balimaw ka can fɔ ɲɔgɔn ɲɛna silamɛya de dafalen don silamɛya de ye solution ye a daminɛna depuis anw bɛ fitinin fo bi nin ma ɲi karisa ma ɲi a ka nin kɛ a ma bɛn masakɛ karisa ka nin kɛ a ma bɛn depuis anw bɛ fitinin n'o ye masa min bɔ yen k'o ma baara kɛ ko rébellion wulila contre la rébellion ye khawarijuya rébellion i k'a faamu o murutili min bɛ kɛ nin n'o ye masa min balo ka bɔ yen min bɛna sigi o bɛ mun fɔ ko kunu ta o yɛrɛ tun ka fisa ni bi ta ye bi ta nin fana n'o wulila k'a ye ko cogo tɛ yen o bɛ jama wɛrɛ labɛn ka ban k'o gbalo k'o bɔ yen n'o gbalona ka bɔ yen ale fana bɛna tasuma mɛnɛ ɲagani ta ka bɔ kɔ kan o b'a ko cɛ dɔ nin fana tun tele au moins c'était bien khawarijuya de ye nin bon n'o bɛ yɛlɛma kɛ tuma o tuma ni masa dɔ bɛ kari ka bɛn a bɛ bɛn ni mɔgɔ hakɛ joli de sala masakɛ kelen bɛ na sigi ka coup d'état kɛ ka renversement kɛ il y a combien de personnes qui tombent o de ye khawarijuya ye o de bɛ système côté dɔ nin na ye mais an tɛ digi o kan anw ye silamɛ le an bɛ digi an ka diinɛ kan o b'a yira k'a fɔ anw yɛrɛ ka diinɛ tellement sécurité bɛ yen masa bɛ kɛ tɔɲɔnikɛla ye a b'an ka wari minɛ a n'a muso n'a ka denba domu piyan o bɛ sigi k'a fɔ an b'a ka wari domu piyan sini sɔgɔma a b'a fɔ ko bɔn ko mako bɛ aw la a ye nin kɛ ko an b'a kɛ silamɛya kelen pe de bɛ se ka sɔn o ma sinon système démocratique ça passe pas donc c'est pour dire que notre an ka diinɛ nin an bɛ sécurité kɔnɔ tiɲɛni bɛ l'an tɔgɔ bɛ l'an kan mais a tɛ marcher parce que anw le jogo ka ɲi anw de ka diinɛ ka ɲi dugukolo bɛ saniya n'anw ka diinɛ de n'anw ka diinɛ tɛ tɔ bɛɛ ye mɔgɔ faga de o kosɔn n tɛ digi terrorisiya min bɛ fɔ nin dɔw bɛ taga ka fili falen fili la n tɛ taa n'o logique ye sale ka fili falen fili la i b'o dɔn wa han i bɛ se k'o dɔn mais i tɛ ne de ka laɲini dɔn nin kuma nin na ka fili falen fili la n bɛ mun de ma o de ye k'a fɔ dɔ n'u b'a kɛ la a tɛ taa olu nɔfɛ wa dɔ n'u b'a kɛ la olu tɛ silamɛ ye wa anw ye silamɛ ye donc o b'a yira anw fana b'a kɛ fana wa donc anw ka fili bɛ ta ka mun kɛ ka falen dɔw ka fili la sinon n'o tɛ diɲɛ ni yani al-irhabiya n'a bɛ fɔ a ma ko jatigɛ waleya a bɛ yen o a bɛ faransi ka système kɔnɔ a bɛ amérique ka système kɔnɔ a bɛ rusi ka système kɔnɔ a bɛ drogue feerela wanew ka système kɔnɔ an kɔrɔnin yan Nigeria a groupe dɔw bɛ yen wa ni tagala yen Colombie mɔgɔ t'a f'u ye o tɛ wa o cɛnnaw bɛ baarakɛw yɛrɛ tɛ o jamakulu dɔ dilan waati dɔw la wa mais anw ye silamɛ le anw t'a fɔ komi ninnu ye kafiri ye i ma o ye silamɛw le contre la ni silamɛ min ka kɛ o b'o kɛlɛ mais ni o yɛrɛ dama cɛ ni min ka kɛ o t'o kɛlɛ olu b'o kɛ o n'o kan kan parce que silamɛ t'u ye ni silamɛ ka kojugu kɛ silamɛ le bɛ jalaki k'a fɔ i kana nin kɛ parce que toi tu es mais min tɛ silamɛ ye n'ale ka kojugu kɛ a ka sunna tɛ wa an tɛ o ta ka peseli kɛ n'a ye mais ala dalen ni aw ala kana kunnaja wa huna an ka faamu k'a fɔ wajulu la wajulu la a bɛ diɲɛ fan o fan n'a bɛ wajulu kɛ k'a kuma masaw contre la i ma ka kɛ direct la walima de façon indirecte mais a bɛ masaw ka fili fɔ ka jamana sigi cogo ka mɔgɔw muruti a kɔ khawarijuya min ye mɔgɔ fagaba ye bi o mɔgɔw de ka jugu ka tɛmɛ dugujɛna ninnu kan parce que olu bɛ wele ko al qadiya mafhum yala ɲininkali bɛ yen sɔɔla ɲininkali tɛ yen min faamuna
على كنين أودم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، يقول الله عز وجل: وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين. قالت تنو كفى صلي أن السلام ودلي أفي أقوك أنك يماك نوي نبي جمعي نوي تشيدي محمد صلى الله عليه وسلم. قل لك القرآن كنا وكذلك أبني تقول لا نفصل أومي ولا لك الآيات أيولا وبنجي كلنا مايا كفرنفسيا ولتستبين سبيل المجرمين منقصن درمكلا باو على قتال باو ولوكا سكالكنا مايا كبنجي كدون على كحكمة كانوا القرآن كتابا مفصلا، كتاب من فرنسا لوكا ولا كتولا كقبل جلد ديتاي كاجيا منقصن منو نيامين دو نيمان كلاو تشلا نوي ما جوي ولوكا سكالكنا مايا وكدون وذا سنامو بيتغاني وبولو دي sunamɔgɔ tɛ kumakan fɔ foroba la ka kumakan fɔ kulukutuba kelen ka datugu sunamɔgɔ taga n'a ye min ye o de ye ka kumakan foroba fɔ ka ban ka don a kɔnɔ ka détailler a bɛ faamu, tiɲɛ bɛ bange ka bɔ nkalon na, tiɲɛtigiw bɛ dɔn ka bɔ nkalon dengow la. Ala yɛrɛ y'o de fɔ kuranɛ kɔnɔ fi surati الأنعام إبصر قرآن كنا نشولا. إذن أتمنى كفر أنت يافو أوي أو ماكو أنا دوناو كو سنة دوناو وببنا كان كو أبي فو جما كرومونو ما كو les frères musulmans نبي فو أما الإخوان المسلمون jamakuru min do o bɔla an ka bi wagati ni de kɔnɔ o la an ka lɔnnaw k'olu de fana ma ko bi kawarijuw do. a bɛ fɔ olu de ma ko bi mɔgɔw minnu bɛ yen bi balo la kawariju minnu bɔla bi olu mɔgɔw o ye al-ikhwan al-muslimun. o faamuna an ka sigida tɛmɛlenw kɔnɔ kala kan tuguni an ka dɔnnaba n'o ye Dr. Salih al-Fawzan hafidhahullahu ta'ala, ale ko khawariju lɔlen kɔfɛ komi an ye dɔ fɔ o magotu la faamulen kɔfɛ e bolo olu ka juguya fɔlen alakiden bolo alayhi salatu wassalam. alakiden ko al-khawariju كلاب النار كما أنا ابن ماجه كانوا الصالين كو الخوارج هو خوارج كلاب النار كو تسمى ولودو أكو داني فنجودو أكو شجودو نو يفا توبا بي نيو فا كابينيمو كا سرالة باتوليما kele sira kan k'u faga tuba arijine bɛ yen. o kosɔn ala kini alayhi salatu wassalam a ye ni mɔgɔ ninnu kofɔ fɔcogoya la manton siranna ninnu ka balawu ɲɛ, wa fana balawu bɛ manton kɔnɔ a bɛ ka ju ye anw yɛrɛbakun kan kosɛbɛ anw mun ye silamɛ ye. idan
an y'a fɔ ka taa ka segin mɔgɔ minnu bɛ miiriya nin kɔnɔ ka miiriya nin defan a mɔgɔw ka ca bɛɛ n'i ka laɲini mais aw mako bɛ min na o de Ala ka diina ka faamu Ala ka diina ka faamu ka diina mɔgɔ ɲumanw lɔn mɔgɔw ka se k'aw faranfasiya ka bɔ mɔgɔw cɛla minnu b'u yɛrɛ ɲagamina diina mɔgɔ ɲumanw cɛla o la an ye karamɔgɔ dɔw ka ko fɔ minnu b'a